Mali, Burkina Faso ani Niger ni jamana saba kɔkanko ministru y'a yira Bataki kɔnɔ kunu. Bataki min ni jamana saba burunɔ bilalen don a la ka fɔ ko wale min kɛla Ukraine jamana fɛ n'o ye jatigɛ walikɛlaw yɛrɛ kɔkɔrɔmadoli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamanaw na k'u bɛ nin wale kɔn ka se a dan na. A Bataki kɔnɔ u ye hakilijigi kɛ Ukraine ka nin wale kɛli la ko kumakan minnu mɛnna u fɛ n'a bɔla Ukraine soldasiw olu ka kunnafonidilaw ka kumalasira da n'o ye André Youssef k'a kumakanw y'u kabakoya kosɛbɛ bawo André Youssef k'a y'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'olu de ye jatigɛ walikɛlaw dɛmɛ kɛlɛ min kɛla Tinzaweten juwe kalo o tile 24 fo ka taa se a tile 26 ma terrorisiw ni Mali woromasiri taabaw cɛ kɛlɛ min yɛrɛ gana kosɛbɛ bawo woromasiri taaba caman tanyana ni k'u bolofɛn caman tiɲɛ wa k'u ma dan o ma André Youssef ale ka nin kumakan ninnu tilala tuguni ka kɔkɔrɔma don Ukraine lasigiden fɛ min yɛrɛ bɛ Senegal jamana na ni ka tila ka yira ko kow tɔw bɛ sen na ko nin ye fɛn ye min yɛrɛ bɛ degun lase kosɛbɛ cɛncɛnfunga jamanaw ma ko sabula kumakan juguw don o siratigɛ la AES jamana kɔkanko ministriw u k'u b'a ɲini diɲɛ serike naani ka conseil de sécurité fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ta ni ka Ukraine jamana ɲangi a ka kɛtaw la a Bataki kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka ta bala yaasa keleya ni bɛn min bɛ ka fɔ diɲɛ serike naani tɔnba kɔnɔ o minɛn da kana jɛngɛ. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.